الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العلي الأعلى، خلق فسوى وقدر فهدى، أحصى على العباد أفعالهم وأعمالهم وأقوالهم، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واحذروا أن تلقوا ربكم بدم حرام، لقوله تبارك وتعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى: ومن أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. رواه البخاري. أما على فكاتنا كاولين من دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تعالى فكاتنك ولمنك على بركة على دي فمي أبو فكاتن وعلى كل حال على بك تنبع عليه العلي الأعلى على دي فمقرتني أقرت بك تمي بك فيت على سنة ليس فوقه شيء على دي قرتان به خلق فسوى على دي فيهم لا أتقولا من شو من قطع وكذي وقدر فهدى نيجا دمجرا وكيك كاندك على دي فمي على دي بدون غبار وجتي بنفع أبوك كما كون جتي يعلم ما في البر والبحر فم من بقولك الله تعالى بودون من بيجيج غرو أبودون وما يسقط من ورقة حالي فرابلو نينجلي ديبي فرابلو نينجلي على دي بكي غير كوما جماعة دون حكي أبكي كودي فوق فرابلو نينجلي ديبي ولا حبة فينكسن نينجلي ديبي هل فينكسن هل بيلدنج سد في ظلمات البر في ظلمات الأرض كل ديبيولا ولا رطب فنجندو ولا يابس تفنجلنا إلا يعلمها فكسر على باب إلا في كتاب فكسر على كتاب لا مبين من بني فبس بني دو على يوم وبانا على كدني ما تقولنا ميمسينا نوم تادو على بني دو أبي شيرة كروكرا على كتلبان دياك الشيرة كروكرا على كلا كتشينيا كشيني ما تشاما ينا على فاكو جيدا على كلا صلى الله عليه وسلم كما تنيشين في ما من بي أتيني أو كان أتيني فويلا بيني منا أمبي من فما بيني ودلا
adama de ni dimina fi ki ka kanfo angon bagina ala fi fujuru mimbe ana akana mbo ala je kono ambu jina ala fi nga kunu sira shaka arabu wa fofo ko bara sayyidu zuba ko jina woyora nasira dige kono abi joyi ala mi fo ango nye fo yo yi folo na yo atili jigo la ba wana ko ambe islamo ambe islamo ambe ko nguti a ka mainte kafuru kunga be islamo mali ko be ga munu kafuru kunga nguma de islamo de kunga nguma min gara ala mi fo la ofle ala ko wa man yaqtul mu'minan muta'ammida koni mami tukuka mu'minin nibo mami mani tukuka islam nyofa amake fliye golo de imatalo awa la dala femin ta adama defa ya do fali qualité sawai shira tufi afolo ki tukuka mafa ubi aflana imi tukusa ngano bomenyo fe okoroji iye kodo kala nga la dala matisa ko ina kakoro o kera so wiye iko mi yegaba ko fli mama asa iko mi yebulu ko ngeli ngembala asa yima nyoni ka fli dinge kono jifitinna atoro lay afoko ni tugu bome yonfe nga o ditugu tekili awa asabana me chena flidu imad da kwa fali kama fiew ga sarigo na aya fleka minfo o de keron fe o jumeni ومن يقتل مؤمنا متعمدا لما ميتوك مؤمن فا على يمين فو افلي فجزاؤه قاتل سرفول جهنم جهنم الدين ويا سرفول وغضب الله عليه والله تعالى فننا اتككرو على فننا ما من غرو منا على جنون دفنو اتككرو منا مؤمن اتفنو اتككرو والذين امنوا اشد حبا لله وغضب الله عليه ale da meddi kafiri feo fenvo aye ala ka funi ala ka danga aye mi fara ma fala taka mo fara ma shitaka yata aduna da an kono qur'ana aya do ko ti hasbuhum jahannam ko da kafiru da an mabu wasa nga ma falau ala yuka da meddi nya fok mamina ako wa ghadiba allah alayhi ko allah ta'ala fununa tikiko ala de nyina ma dilay ala kilinde psika di ma wara tsika di a minani ka kani ala kilinde ala tiso ma wara ka onge embai hali sayami no bi ken naturellement ala yo ko kalfa meleke do la ko te jongere da man yonje do ci do nimne de malakul maut alladhi wukila bikum ala meleke do de wakuliya ula ko da jurudi melike do nga kuma chama na kuma yire fo abe fatuni yire dambe kata ayre de ba kale de ni umine alay ma falo ka janme dinya fo minge ako wa ghadiba Allahu alayhi wa ala fununa atiki ko wa la'na ko ala ya dama ala ka funu ani alaka danga ayo fla fara nyonga ko fara aka janme diaka wa a'adda lahu 'adaban 'azima wa alayya ngata labe atki ngata minaf ngaka buna barkaka ni kili aya flana alay adama de flaka yonfa de borobo mige adama dinge folo minya ka de folo mi ma fa sindi dukulu koka do ba fu ko qabil ga don ba do ko tonu ko lu masa wallah ta'ala a'lam qur'ana ko bidai adam na madin nun tofu kitabu chuna na tafsiru gafi ko no to be ko qabil an habil qabila habila fa aforati bara adama demmi no e falika ala yo borobo mingi o ye nimisa minge naturellement adama de ka nimisa adon alakira ka hadisa be ko nimisa e tubi ko nga nimisa ye façon flay don bo kuti ko nimisa do be o te tubi de mama ni ye ko ke nan na yele ma ama here si ma bi nimisa naturellement o te tubi
ngane nimisala halle ngana ninge ni ko jugu ke ndona ala gashila ala yafama wa nimisa de toy ko tubi naka adama din siti ma fa ni ma nimisala ma siti ko do ke ma hera soro mina naye bonede na ima aye golon na ima fika nimisa halle ngana ninge na ala tala adama din flainga nyon fa baro bolla mi asolaki kandosa ako min ajli dhalik كتبنا على بني إسرائيل أكوني ليس سببولا ما فا أبي كسوبي كتورم من دو أدم دو ميونج أبي حلقي من زي أكبام أكودي أتو أنيا سبي كفردا كواجبيا بني إسرائيل كوكا أنه كافو من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض ولما ينيدو فا بغير نفس كسر نجر سرتك سوسته إما تجر سربوات إلى أو فساد في الأرض شينكم نبي أدم ديف فالد دغ الشريعة كنا أتيم ودفنك فكأنما قتل الناس جميعا وابكم أتيه بدفع منا أما أفودكوا أنفاردي أتفوكوا ما دفاردي دي ما أنفاردي أوني شو ده بكمنا فكأنما قتل الناس جميعا على ذلك ما ينفقوا ما ميتوك ما كلفا كسرفا كندالا فكأنما قتل الناس جميعا وابكم أتيه مغو بفع تفسير كلاو كوني ما يمكرنغرني بني سرلاكاو درون كون مياتو على ياكو كنتي يدي بني سرلاكاو ما اولو دي بدام ما فالا كذاك اولو دي مغولا هير موفا قرآن يوتاكا سيكي كلوك من نبي موني كتك بس لكوي نبي ما تاما فا ويوكا نيني كلا تاما فا برباني سرلكو فالي يه سانزورو لو دي في كودي اتو علي كمين ديبا جلا سريك لو كنا اني نونفا أسلو فلو ويحاسبيه كو ونيونده وفنانا كذاك علي حاسبيه دياتو كافريرا على كلام صلى الله عليه وسلم نوتي وبعد وباكتيدين يدون قران يوفو يعرفونه كما يعرفون ابناءهم كوبا على كلام دون وباكتيدين يدون كوبو بوديون دون شومنا كوكماني مامي ما كلفا قابكم فكأنما قتل الناس جميعا قابكم نافع بفع ومن أحياها كوني مامي نويا أجنما يا okoreja adama dim siga nyina malika ko ni kera ma do ka nyina ma sobe ka sobe ka bosa yala فكأنما أحيا الناس جميعا فابكم من أفو إيه بيننا بيا ما فلني على كوكمي ابن عمر سيدنا عمر دينه ويكما دوم ما فلك بعلى كلام صلى الله عليه وسلم بخاري نني حديثين وعلى كلام صلى الله عليه وسلم لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما كو مؤمن تولي في فسحة أبي فرقنا في فسحة أبي يروكنا من دينك كديننا ألك يا فدا دو ولا ندام بأنيما ألك مغتو دا يلم بأنيما أدسكون كنا فرم ب أبسك سرنا ألالا ما لم يصب دما حراما تانكنا ما جولي دو بون جولي مينات غنيدو ناما مافا نايو كدو حديثا شروبوكو فادسكون بكرو أتسكون بكرون دون أتسكون بالنغ أبي يرمى جاكبو ألالا حديثا شروبوكو تي كو ما فالا ميزلا بلا ما بيساكو منجاندي أتسكون بكرون أتسكون بتين دون فا كافر لما بتاسا على نيانتا سبب من فما فالا ولا سا أكو سو او كودي نامبكي جسمان مي انفيا يا دون امبي فالي كوكما مينا اوتني ماليك بكاشيكو كورفلا امبي كيدالفو امبي سامبليفو زومبتا بيني مونغي موكا كوكا موتو ميني امبوفو marfatki kilingile mun banche fe na do jaka gelaw tal moka dakaru gala ambofu in koy
alameni kre iki hakili fara ni akutuba nafigi ni mgo nafiya do ala ikuna bu ko yade parce que ante yere kuma na ya ni fitne de nato e jamana kono na makumbe ambe bitwa dafe bon saya ko te o ya woro blanjila ko akadi be ikataka jamana tu ko ikataka du tu ko ikataka ko baskile tu ko we adama de dlat we naturellement hal na so riti segi kana hal ka fendia nga akadi ikataka tieta bauto iko ikataka baskito iko ikataka yoronyana matuiko hali nabi moyo yini hali chidon Zakaria ka dingo gelera ay al tieta bayina ala fe ko ala ka dinma memi nga dine ko tieta o kadi be we adama de dlat we en fait tabiya mina nantara te jamana ko ti akofe adama de ti akofe wa tina dunu nyana on okay amit liya akina tia fora olu bede bi kleta dlake na zigi na ntachena na barka bana e drapeau bi yela ni me ko saya kapsa maloi afla fle nyongoro sade ni mi ndawto yi ayre de o anga ma koroba de o do anga im national la ka ko saya kapsa maloi o mina folo sigile fle fama wore koroni okay ni ibi minta hora dambe ami min wilayere la nasro ochi ni anga kele ni jamana ko yere du beba don say kanga minge jamana sera niveau mina an sera mima fe min kera ne reta fe ko barobo nga japp ya gifo kabi min kele indamna bebe ne ka kila don nete ndamana dine nyemo nga nebe kariya ka bo katani to komunda fe yere ba do adama de ni psika tunna o fo ya ka korone bo fo jama bo bela na kwa ibo angata ala no fe keleke ne reba don alima saranna la hare psika fa ala ne saranna ngume ala ko kelela bo la ba fo mo ko bo kani adama ne ya kele woro do ne ba fu ka kila bunya de parce que démocratie le keleke mina do jamana bu ke gam mara kamin ka o keleke mina do de atebe aka marfata atebe aka muruka jamana kama atebe aka ngwara de jamana na nga ni ko mi mata aji misra fe abe aka boka ke kuluye ka aka ni soko ya jira ola o de sebene do e jamana ya kamaraka o mana mo munum bi o ko nyedo mo munum bo article don o dona mo munum kulo la mamun yo fam donu bora ku ka hake yini andu deme nga andu labla fanade islamo de do mo be klam sir sella bu bo ku ta marshula do nana kuma do la buna anu ba baroke ko nyembe nga ko inte ko mi doro ni ma min ngolo e kenani nga e bolo ajugude yo mo wi hal yo mo kunji ate kuma hal yo mo fa o kada e ko inte te o ka bangi fa mo parce que hakila ko yode ha ni ay kar satta ala he o lu taala o lu tan fe ye ka ra o te mo ta ko ko ni de mo be mo ko te ni de jamana ko kuma de besina ko amara to mai ko iki donze yelema wali mai kataka bo akna ma bo da made dofe o min floye kaba alaka jenda beti bo ka kelekeo al jihadu min al-islamiyya la fardu kifaya jihadu fardu kifaya ni do sera ka soro jama kulu soro la miye wasake o ba bo male be ni male be boro be ku kenere ka o kene ba mbulo ya ni ne be fama o ngolo ko c'est que nous vidéo la je boy ma e karimata abo kari o makuma mata mambi o tenin kele ina nga kele baraka ke kumi ngama o yo fele ko fanga kuye ma adama de ka kebia espion be awbolo jawasisu be awbolo kibaru ya nyinno be awbolo law ti tien fo ay ye min fo fama ko don je la ba fanga kerefe mo ti tien fo ay ani kibaru ya jondon dina min kadi ya bino defi ngani tel laga to ikangi nyedele ki kilo dele ire ye jamana indi ye ka laje ne ko mu yere de biye femi no kera hal ne kunju sugo ka bisika kemalla hali ya sugo da ni wulla ba ko shedane sugo ko di sika kemalla ne maliko yere ne ma family an ko fon fen sika ke an tateme no beka islam jamana dumi anda feya na kera jamana na islam make tiro suude yake na kera jamana na
nga ko tiro sire we jawdiyo ka kandlalew cin kelaw di ak na kere woro mam islam we misiri horomatu yoro dina horomatu yoro olu de ta mugu ci misir dawla olu de ta mugu ci misiru kono ngaka fo ko sala be jamana do fle ko jamana gouvernement yere de e marfa taka nyeshi misiri dama mo ko bolo la ngolo ma foy tu bolo haklite ni fama obina mun fo ya so ko ma ko ministry so ko ka fle ko ka ko da kenaka afu ko be kenaka ka ba ante mate biboro do ma daya abe kenaka nyi ni tenna akoba ni do kenaka jamana wore mo mana ke ay rek jamana mo mercenaire ko de dato la da fo cendo da fo cente nga mali polisu mali atwa ida fara ko munu yere labe na kubi turo su kele olu de bora kani barangi ma min sabati mbe ko yodi wa uye marfaci dabo ngama kama mawla ama ke nyere ni to de nshitse ga koya adama de yere ni to e marfaci ma kelen torala ma fla torala o tieni no tika ken abada ma do ko inkera ma do nyena ko mo nana ka marfat da do misri yere kono ka marfaci to misri kono donc ni ubena fa do defo abena fo de ko fama o takala wal ma kwa ma foku kanige ku yere ni to de ake o e chatri bo konde ne ta fa ka me nu ya fo be do faru kunuka ni jamana fama ko ka te ni kalama o koro e ko chena ambe ka faranyo nga duoke nga nyema wore nganya jamana e ka nyema wore jigia jamana nyema tap parce que tika na jamana min chamanche la ka muchi ka kido mine ka adonda na boda benne jamana fama ta kalama o koro e ko ati awana bi aba kalama du ka jugoyi kuma nyefoli me ben nasa na ere sira ka famu tena netsiga ndi umi mode uva ka tlaka na nyejo nyena ko mu mara na yo famu wada ma de tsika jiboni ko ni jamana kudu ka ide uva ki mode uva fanga mi ka ba dam ne na jamana ma fa alhamdulillah ambe de wulaja mamin dabe politique la mamin date politique la wallahi ni kabe alaka nda nye woto ko fla de ke abekara ni fanga ko lila asien ko lo wulaka we afa ko fama islamenya mo na benaka kuna bena ko do la pa ka islamenya andara wuti o ko fe wete la temene min karasi ko foloy fanana ni makele ina wallahi ma shef be wotira ni ngoyina dine mo be wulaki do asika ay campagne ke fo misuru kono ya nitna ta toma ne fo ya deuxième tour la mo aita wete ma fla la here may hakli be kuma ina do wula ka ta fo ko ni nda toma ko ka fatia tai tellement be mo ko lo la ko here bala adom ali banabato mu mene fe ngo ma wete balti to ya nya be senze ka beta mobile la nyere kata wuti ngade manda flana bi sek mamina wo tiena ne kun mi njiya akoto osraka ne tate ko bagwete nu bende fenga ndu ye uke ye ndu don tendo wona talabli nga sete kam ro boala parce que jamana en deuxième mandat ko o warde bo baraka beba donc a fo ni fanga na ko flana aman na ko jamana don yata de folo ko ni jamana don yata flana nana de parce que dumini te jamana don golo fandani kule ka kemenana ni wakele ngele nduma ukata wote sigi ko flana kera ni dole u yere bo don be bo don ala yo shiri warde kera kam go san sigi ko flana mo dadde ne do suka ci ko chamanga ebe na kuma mina fora ko inna kun ke ma kungile yere de la ka tesali ci ko kashike yanka ko ide na ka kashika famo ya akor munusi iyo kashike mo ko atla ko ne nana doro ku ba mbo burula sa itisra to bunye itisra funye anya soro da ino teka da ko mitiga dala ni baji do fara la koron fe ko ka mo re ni na kidal ko ere rabi dam ne ko mo ba re kidal be kidal ko kuma bla anana bola motif nana faroka anana bola segu nana faroka mo si be tuska shiko anana bola ebe na ko na bali era mobili ko lo mi nyamache anana bola mobili ko bora la peu fali wotoro de bache mo si be kana la ko fana dabla peu e dundel la ka fo ko mi mo makala ko e do me kala i ci akuma nanga akuma ko fora male ba o kala ngo fana o dabla la peu ka sans flamme mo di dala ko la
kongo be mo la min go be mo la adama de sabali be ni mbeka mo ko ni mo ko be muruta ba ay sabali enga labayna min gele fleni ye kena foi tambolo ka fo mai foi tambolo ka fo mai jamana fanga ka jamana diunga marfaxie bo afo marfaxie ro ko bauna ni demsenu ndo ni marfaxie nige bula atubla kata korofe ni marfaxie nige bula atiyoro tubulo ali be moko faga bon klalu la fra be moko zomba amarfaxie la klalu la e kona olokume mungini uba fe doro ni kunshi dina nya moko doma moko ka ye ka toy doro kata sheli mine ka baka sona ode kungaduya abna muvo abna foko kuma na moko tara toroba ka dala utara uyera fadia ulu mata sa ko kama murutu bolo jele tu bolo marfatu bolo unana de ka sa ko kada unye kungo ba dala anwon minna ya amna ando adala halli foi tambulo halna mbulo la ngolodo amna ando adala o jama de tube kuma wara buda bina muvo ko information de bulu bolo kuba feka boy de ko kata chinike atatu ka boy folo ubina boy kata yoro mun chin atata joy ku kono nguma de buda ko information de bolu bolo ka fo ko mo mun mina faranyonga almami ka dala ko olu bina ta chendike o na me ku bina ta yoro mun chin atatu kono nga ube dadila misiri dala ala ka sudala baytu min buyutillah ni ko ya ko joro ka chande kama fa mamina bulu la ngolo do fuita bo aflana jamana fanga yere de marfachi jamana jumna asabana ubeke ga chala mo mi ngadala o jamana diine nyemo way santan kele abe jamana islamo ko nyemo yala almamido adna mbi yere kalfa fu faka misrila ete abi shiro mina otani ro flashi ay la mana ka bom siri kere fe mata man to kalamo ngani ko in kama nana na ide ay to ngan na ay akam siri kere fe o be jigi ado de yo na uma fama umammalu alama umammalu kirama umammalu ya misrima umma same hali don e ma le kor kala fini fara ni fanga nga mugu ci isla bawda ni fanga nga mugu ci jamana misrula wa minga jukuno be fedo dinda to fle jamana kono mbulu shanda toma na mawuli kan do jamana ko teybide o jme ubina ambe kalfiye ko terroriste parce que muya to finiti u kela we terroriste kela law de takabonu wi kuma do bi amena kam ni atete biya kuma do be karamo do gaya amena ko terroriste be bama ko ya ko te korofe akaramo biya aw je wuli ka do asika ko chiraka bokaburuka yada be adonse ko ala ko te koko gwaza chile koko ka kaburuchi no ko foka kondane de kaburuchi liwa ma almami fadi o mo we mu fo almami fado kaba shu kunsika kuma alama kuma daduma kaba shu utsika uli kujwa uya mu fo ara abina chewye yo kwa kabi kuma mo bala ka fo ko misiri to ka ngachi kabe kuma jme ubeke gafo antika antlutant ni te fitna yuba e koy ni kuma koro di ami ñoo akili digala parce que mali de bete hali tarafo mali fama we kika vi mena seredu ko doko ko abi fa o te foi fo fika fa o te foi ke fo ni sala ko mina afa ko ba ka nya siele de ka nya fo ko me o mala be ko mana hay ko ana akili de pa ko fora ka fo ko tro subia misiri mo mo fleka ciura am su fiera ka ko mana fema yuko hal ya ta biro ta kare ta so na be o de information fumi mbubulu parce que anga fama tout yere kalama ni min juguna na kuma min faya ka ba bana wuli ka temeno il paraît que ya me akeme kan del labe non ya ki ajagele leta ko fanga kata sikil labendo de babulu sokono fo ni mana kaunda mad kinga femi na kera nye fo tugo tala ya parce que malla fe ko jugu fe on fengera ko enquête be sina ministre bina foko ministre yere be ngey kele debi bina foko ka laje ko akera tukum na jon ba laje ministre be ya ministre teyde ekele ni ka président de pays ko min kera awde ba mas'uliyata awde ba responsabilité ta masi datala sécurité ministre be yo ministre teyo gouvernement be ya gouvernement tri ko min kera jamana maraba na naga koro mo
mamunumbu balafa mala kele hal na bi do jani me kono on bi do anofe hal na bi sa no on bi intérêt ko de la on te faso ko la ka do de makata malla abe politique mo la abe karamo la abe magwanzala olu hal karuna jigito du ko jigoro tafsir kala do yasibe ko do jigina anofe mamunu somi ka janlu yere yi do ko en te chensa musa ka kuma nte fuyi do tora kerefa no lu jigina nyofe wa maoma ni mi chodo ni farala joli bona o demenika ni ni ko namuna muta ni dugai masuka fo ban suka de ni mamunu sale fle ne de kumbala et puis anga fam de mo tora ko ina olu ta al marché kalaw u teme to gwanza te marfaxe usoro jamana ni jamana ibli ka marfa boka do mo bulu la ngolula an wusrana mi o makede an maskini mi o de kera an wusrana jumai kuma bene ba fo ya ngo mo bo mai jama boy wa mai ngo parce que abi wolo fon fena mata do hali bimboka ngaw atla ngo parce que jamana kera vagabond kacha mo be moto srada manye ka mugu chala kaga moto mne ngoni e jama bo damne ngo mo be ta do akokoro munu na uti atla kele abi yele makka ke chini an atla ngo de binake an atla ngo shubina boni o de sawi an wuzra mbo de taw makede mo bulu langolo boko kele boko fla foitu bulu hali ni ko ina awya me ko finitiki joli sara na soro ko marfa kumbe manifestant ngi bulu finitiki do kumbi saw akumi fo ku ye kise chinyona na ayo mala o makew ni fen kura donze ngura e jamana kono ni amadani ma a jamana te iblede afle tabulo minani ye ni ye donze ngura e jamana kono mali tarikula ni madil kake Musa Traoré ka fanga binaya o takera yo Omar Fachila o beba donc ka foko laben kumbo ko jgoro o fora jamana she fanga shima sheria ka foko ni ndomba sorosi o fora o yemi la kala amaka on yana hede o ko dalu foi masro de ato ka masika juge ama orduru di ata kalama o ba feka ka fanga be ni dambe démocratie ka o ye ko do labe ka blasi ngoro o de fora ne ma fode nga bengero de ka o de ato amasika juge ka nyaki ngani kene kango de yakera benyana ni ko de mingera nyena kera ketko mina o de fle mani ayeni ko na namna muta kanzigi abo de do ublala kata akuma foku ga muguchi ni eta fe ko muguchi bi muguduma gazi tu bois blende munu vitre munu bu bolo ku yere protéger au tout bois ou me fait munu chika manga umbo au tout bois aluni marama fetara muna atatu ka laje folo nuye marama fenye mabulo kuma mina mugu chiru la kuma mina we mugu chi o te ko ina o tala de e ba don to yani munu be jien kono bi tu koro jamana oni fe on bake o be jamana de un fa ku siga to kuna mali to jamana atinye ya ni ala sonama otinye ya ka jamana de do fa ki sigi atoku parce que ni o fele di ko madame ne bio do kera région na ko mi malien Claude de la chouko de la sa na fara ko ma ke ali say bay o be kele ke wa no be ka dami fo te chi be dami fo te da ka ke makili no makili no kunye karbe bi no makili nyi buwai no makili nyi jamana kunti yere bi yali France jamana kunti ma malien de do wele ka bunya ka karama ka sangorota kwaye France jamana dingile ni kishika bo benima demseni fitini France o kemiye America famere a wele kata ko ni ma nyumai mambe jamana de ni koloshi on biya ka jamana don ni lakana on biya ka jamana don koloshi mamba ndeme ko barake o era wele kata ne atla hali angani fama yere a wele kata mana wele li nyuma ngunde de mala dige kulo olubu uta sauver ba olubu buya eta sauver ba eta ebu mugu chulula ire deuni modeu ache dokera ni fanga ko ina de kuma mu yera anto we babu nunde ya ambe ni mali ya manga ye mali kine mabinda mara wele problème ambe te mali ya ambe mamu mbike ka sabi ko maliko olu ni mali kuntigi ya mangawa uni president ya mangawa au dem wafsa uyewa
aw kafsuya abu ni malien ya tia ambe ski dono kamro joli bon to la je fou ni soro sube forona soro nyemo do bulu ka wari kunu ki sigi ube mu ciolu la ki setu bolo foy tu bolo al dumini tu bolo dobi lomi do ba da kafo jamana jumi bi jota na manyere ke mai ambe tabi chien ala ka gishita chiema parce que jamana ko ni fakuna tetemeninga de ni keta fangoye nte emsenyi maye le tesemasi moye nga komi no kera nyode condamné chikola anye fotugodi mana sisansa kuma nguni tsika ko yilabi kuma nguni ndanye bi fo sebe kodo décision kata même sika jamana de ni lafia chien yere la adama de bisiki kai ide fa ba la je tele la ala fiale ani damune parce que ni ko jugu temene te barobo fa ka temede parce que ni mi teme ya ni mo kele on betla ka ski ka baroke he nang ma keta akla ku kumba dabla na kuma keta ku nda dabla ne ma fia na ngaya keta ima de bitama do sara do to ma dabla e amasika jamana de baski ni fuyi utorola amasika fuyi buka torola wala sauka baski fuka do faula ukashira amasiku nyeji cheni fuyi fo marfaxe ma do jamana indi singena ni ngonya na botuko kweni wa mimbi suka shikate mo beka uye fo ko tigake unya gwane wala ko befa na ke muna au mu ke yani balawkana jamana du nzegiru ko kamini uko kwashi tigake halu tukumaka na sila fila wala ko de nyini sila o soro li bare bana koyi agelera fuka damatene ne te kuma ma to la ne ta foski ka fotike ne ta fo sebene ka ta ne ta fo sebene ka toyi nga ne reni ala cheko na ne a don ani jamana nyemgo ya koni mangambli we ne ka fabia ni horo ya kondo ko adama de ya toni mbe alle aka yere soro mando soro la nyemi vo mbisi aka yere soro mando soro la na mini ka jamana de woni u mingo usaballa ku kongo usaballa ku kana fulo chien usaballa ka fe be kula usaballa ga ato ku kunji adama temena de nantna na segi frauna fangama nantna na segi jakuya fangama adiete temble de makelen fara ameriki sai ameriki kala tukudi makelen fara ameriki kala tukudi wilaya biduru ni ko bewla ki joy seka oluka president sorosi de boku fa gilet jaune bora franci ne do ko njoli ka obo iba foko tulonge olu kumbe ni kisedia muna aw ba fo démocratie muna ti tobu ladige unu ka jamana de unchela muna tu ladige baskila muna tu ladige jamana de ka hake kolosilla ta adde umam sa masideya nan darata dobi na masite ki frifi ni ko ngodoro ni ma jamana ere kuma chara e mo do were do tunune do ka be do ka te nyema sorola journaliste u bitunu politique nyema u bitunu almami do faruka ka bisrula ya ka koro ango ayeni mbeda ya kuma do fora ni mbele ya so da yakabari fara ya enquête résultat wala madio chemne na droka datu kuma do ba ko fabala kuma do ko fatala ye kirit ke kaka nga fa bubulu mo manyina ni konnu ngode fen chamande kele do jamana ko na ya mo hakili dali do minga journaliste ketu na hali shini akibaru mado jamana opposant mo battu na ya hali shini akibaru mado bon oye fem no anta yedo antika kiri foi la ala de bo ko gindo do nga ni minu ko mu fle kena ko ni kena kanko di e kena kanko de andi ni mami ngonti so ka fanga mai bo fa mana amena segi damozon clé de ma wa ka droit de na ba ata ati ka fanga fe ala meke ni sera ka jama wore soro mamunu ye aw nige ka bla fli kono ko olu ba ko ni jama bora ka bitulu soro e ubemini omo ko ubemini mamunu ngoko ulu ya ka mo
ko politique kala le ko oluna wi hakilla kele wami depuis ni ko indamna ni fanga yere ni fanga ba hakili tira bo hali doni akunga nga fele beke ani kele kele ko kasika ñon fam parce que muna ale deme baw masika foy kay deme baw ko ku bi jama bo do na ya bama ku bi wuli ka deme do na parce que usrana maloya kan na bo ala man bi tu yere ma bi ka fo ko mali mara ko kay chere la e ko nta e kuma do de yafo man bi wuli bi kibe fanga deme parce que ko ata bulo kay eta ko redi ni se foi ti bi dabo ala parce que ala de fama ya odefo ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض ولكن الله ذو فضل على العالمين ko ala bi tuga modo de keka do nyoni ni ma do toro bu yana ka bi do ke ko nyoni ko etc ala de be mo ke ga nyoni ni do e dansa ko ala bi do ke ka nyoni Quran ne be ke ga kuma info Quran ne be ke ga fo ko ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض ko ala bi modo de keka do nyoni ku no te no kon make doro la fasadat al ard ko du golo bi ci halaki bina ko nga ala de yefsa mandia dunge jien kono moka o de ato abi mo keka nyon toro nyoni o ko ni etsega ke ni mawre ba kelela ni se wore ti idabo ala nga ni masiga chien fo kana ngalo tike ya mo ba ku kuma o de ke fo maoma no te kelela atoka idi maoma no be fama de menna ibo kame vraiment munu fora tiendo ami nyon fe ola vraiment jamana mara tugo mai nga anga laje baski psika ke tukumla oh oye chi le baski sera joli dira la fama ola no maso antlo tabela baski sera joli dira lula mi fora jamana kona jamana wore mo na mi fo maso ashima fanga réseau de labe ka bla akuna ka fanga ke ka chetuya katla ka réseau labe ka bla mo kuna kata olu ka continuer ka ko inchwe okuma maliko do wa munodi ma betira mo nome ma munu jamana ma shika bunya tuka ko ode kadi ko de ka black hali ka parti mo ma so o ma e ko fo de ka black e de fitne wuli wa mo goro de agu amunu nge kuma kalanda vola ne ben dilo do koro kuma munu ba jgoro oye adama de ni ala chedi hal ne flekani kuma min vo ne kan ngani mi eto don ala de bodo innahu alimun bi dhati sudur ay ba soro ubala ka keta de kale o ango beto duguma sa nga hali ambiyon kiri sanve l'islam ni kenakan kuma udi islam ba adama de ki nay min bani aba kiri no de ambe ba don ko jamana fle bolominga afle tabulomina anshik nda fe malika keta wambe dana yataka adda nununga ni komu nyene boli kama abetiena katafe koron fe ko kalango jamana insécurité ko ani ko atoy di kiriti tike impunité wa impunité atoka be jamana de ya bedrushi hali shini ni doma faro akoka foi makwa onere kon bolu sawo o ko be chugomina nyemi fo misi aka ka fo anguma nga senyoro anguma nga se kabini yesanduru ken njiko ina ikinga nga chena ay mawri o make esanduru ba atlanje la fana fori ko hey atofla ni tlatsika tata parce que hali sangele apsika jamana daji sangele ni ko kera chugo do e sangele jamana apsika daji afori karsa be chugomina alaje iko ko halisa ko ay mais est-ce que ouais jamana ko ibli o te jamana ko yo kele o ka kele nete nda dola o mi mbolu kono obuni ala de che nga mi kene kan go ko ni ambe nyebola mbe mi fo yani nganzigi jamana fa mo te mi ngala mambo la se uma jamana don te ni fanga ko ina blede na kere fe mo te fe ka fay a photo fly ni awno be misiru kono ya ma shia be ambe ma shia be ka kuma meya ani ma shia be be nyon kala ba jamana islam jamana di jamana ko ni
mɔgɔ bɛ taa kuma wɛrɛ fɛn o fɛn fɔ i kɛrɛfɛ o ye dɔrɔn minnu b'a ko ni i tora ye olu ka place bɛ to a nɔ na n'i tora ye olu bolo bɛ to wari la a tɔ ye o dun man ca jamana kɔnɔ o ye maaden damadɔ den ye n'o tɛ jamanaden fanba kɔni a 99% o tɛ fanga ko la bilen falen kɔfɛ mana faamaw yɛrɛ de k'a lajɛ sa ni jamana ko don n'u kan ka min kɛ ne t'o du da dɛ ni jamana ko kɔni don ni min u kan ka min kɛ walasa tiɲɛni ka dan nin yɔrɔ in na yan karisa de bɛ nin nɔfɛ o ka ko nɔfɛ sa e yɛrɛ tɛ dɔ nɔfɛ i ye maa min bɛ jama bɔ k'a ɲini ani maa min bɛ marifa ci ka to a la dɔnni ka fisa parce que an bɛ mɔgɔ hakili suyɛni de ye nin bɛ nin de nɔfɛ o b'o nɔ mais e fana bɛ mun nɔfɛ e fana bɛ mun nɔfɛ dɔ kɛra jamana in ka koyi an k'an ɲɛ wa ɲɔgɔn ɲɛ na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'o tɛ an bɛɛ bɛ daji nkalon kɔnɔ yan mana jamanaden fanba o tɛ nin koyi ɔ n'i y'o faamu n'i yɛrɛ y'a dɔn i kan ka min kɛ yanni ko ka taa k'i bolo dan parce que ko bɛ se ka taa ka maa bolo dan dɛ faama o faama ɲagara ka fanga la diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ne bɛ se ka nin kɛ nin tɛ se ka kɛ ne na a yɛrɛ y'a caman ye dɛ faama dɔw ka fangaw tiɲɛna maa si tun t'a dɔn k'a bɛ se ka tiɲɛ n'a tiɲɛnen kɔ tɛ a yɛrɛ tun t'a dɔn abada k'a bɛ se ka kɛ tan mana ni ko n'a bɛ ten yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔn sɔrɔ la dɛ ne kɔni bɛ min fɔ o y'o ye u bɛ taa nege ni kuma minnu ye maa tɛ nin ko in na jama tɛ kaari kɔ ko in tɛ jama ko ye bilen dɛ jama tɛ kaariw kɔ nka jama bɛ jamana kɔ dɛ parce que n'an bɛɛ b'a jamana in de kɔnɔ yan cɛ karamɔgɔkɛ siran banna ko la bi koyi ne tɛ n kama da ni foyi ye bilen maa minnu tɛ malo ala ma u tɛ malo hali misiri ma u bɛ se ka na mugu caana hali misiri kɔnɔ n'an b'an da de an fugari den na ma ka taa lahara min b'an fɛ sa an b'o de fɔ ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ ok e bɛ marifa fɔ misiri kɔnɔ mali la yan hali uruwa bɛ jamana minnu kɔnɔ olu tɛ farinya ka di olu bɛ se ka alimami don kaso la u bɛ se ka i minɛ u bɛ se ka fɛn bɛɛ nka ka na mugu ci misiri kɔnɔ ne ma dala ni mali ta in t'a fɔlɔ ye jamana gouvernement ka mugu ci a yɛrɛ ka misiri kɔnɔ a ka jamana misiri dɔ kɔnɔ ne ma dala ni mali ta in t'a fɔlɔ ye ma fo i sɛbɛnnen kɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ de fitinɛ nana jamana kɔnɔ balle perdue donna misiri kɔnɔ walima marifatigiw nana don misiri kɔnɔ kɛbuw nɔfɛ nka misiri yɛrɛ denmisɛnnin minnu bɛ seli an fɛ misiriw la e kuma sisan ni mɔgɔw wulila k'u bɛ na ne kama minnu bɛ na seli misiri la n'olu bɛɛ ye ne ye kan to yen u ma sɔn ka na nɔfɛ o ka ɲi o bɛ se ka kɛ o cɛ ka ɲi mɔgɔw y'o dama de kɛ alimami ye n'i y'o ka alimami de ye ko b'a kɔ ani minnu a taamaɲɔgɔnw y'o dɔw minɛ o kuma an bɛ taa ka da la an bɛ yan foyi kɔni t'an bolo nka alimami an nana an n'i bɛ ɲɔgɔn fɛ u taar'o dama de la u taar'o dama de la an yɛrɛ dɔnbaw caman b'a la an ka misiriselelaw caman b'a la mais u bɛ n'o kuma de transformer non on a des informations b'an bolo ni information b'aw bolo sisan bɛ jamana sɔrɔ tan ni information b'a bolo minnu bɛ ka jamana ci k'a minɛ ka na dɔɔni dɔɔni a t'olu ka information ɲini fɔlɔ yani i ye terroriste kɛlɛla dilan i b'o bila yan terroriste de bɛ Bamakɔ yan terroriste kɛlɛla mɔgɔ b'o dilan ka ja marifa ɲuman b'olu bolo yan olu tɛ taa terroriste ma yɔrɔ la fo yan karamɔgɔ façon minnu bɛ k'a don a kunkolo la yan ko terroriste tɛ yan dɛ marifa tɛ misiri bolo yan foyi tɛ maa si bolo yan a filɛ u y'a bila fili la dɛ minnu y'a don a kunkolo la ko terroriste bɛ yan u y'a don fili la dɛ terroriste tɛ Bamakɔ yan koyi terroriste bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'u yɔrɔ dɔn hali Faransi b'u yɔrɔ dɔn mɔgɔw tɛ terroriste kɛlɛla koyi mɔgɔw bɛ silamɛya ko de la ko dɔ de birifini b'a la ka ta k'a biri ko dɔ da la parce que diɲɛ kɔnɔ bi n'i ma nin kuma in fɔ tan a cogo la diɲɛ kɔnɔ bi n'u y'i jamu da ko terroriste o y'i joli dagalen maa si tɛ foyi fɔ i fa la bi Égypte u ye nin ɲɔgɔnna de kɛ u ye Égypte Ikhwanul Muslimina u y'u nege dɔɔni dɔɔni ka fitinɛ kow don u ka haraka kɔrɔ ka fitinɛ don a kɔrɔ fo ka n'u tɔgɔ da ko irhabiyuna ko terroriste de o kɛra min kɛ diɲɛ bɛɛ ye sira di u kɛlɛli la hali u silamɛɲɔgɔnw bɛɛ b'a fɔ k'u kan ka fa mana an ta i ma so yɔrɔ ma dɛ jamana min yɛrɛ ma silamɛ yɛrɛ faamu kosɛbɛ o jango ko a bɛna terroriste ko kɛ sinsin an fɛ parce que problème ye jumɛn ye an bɛ ala ka sariya fɔli min kɛ k'a fɔ ko o kan ka kɛ maa minnu fana bɛ na ni marifa ye terroriste olu fana bɛ o kuma kelen in fɔ o kuma ko n'o n'anw ka kuma ye kelen ye k'o kɔrɔ ye ko an bɛɛ de ye kelen ye
en ambe kele kuma mu bene balika marfata ne te marfa shido nunu e marfa soro ne te ka soro u bene ni cheya bo al ni soro aga ke ka kuma ere sa ambe ka ke terroriste o ka ke e ka kuma ni be terroriste kele saw ibe amarfatigi de toy kana abolo ngolo kele ni terroriste ko do ita folo marfatigi la ita marfatigi la ma kele ni marfa yi ika bolo ngolo kele ni bolo yi o de che kele la che ni bi ma kele aka kele mina nyona ibo de ta jere kono hali tariku timenuna adama de kumbe maloya ka fo hali che faru ngum maloya ka fo ko mbamuru tike bolo ngolo fa folo che faru nti sona nu kumbe barazu ke uniche ni muruti bolo were be murudo yini kadima mbamuru mine ni ne yibolo ngolo fa o te che ala muya nga fa mo soro ka marfa taka na mo fa misiri kono foi tu bolo bere tu bolo muru tu bolo foi ko to e fa ma e o mu fa ma e ye fa ma dia fa ma fa lu wotoro tri wa fa ma dia ne fa ma dia fa na de koro e ki ka jamana do lakanda ka here suma anga fa nga we here me se jamana ne fa nga ere kera kwati ka foi kolo sina elete yayi ni fora ne ka korone kuma dalaw nga chen bagina bi ko armu yere toni mamnu be de o bebu yere de bolo ya ku yere security ibta nyono yan fa numbe ibta soro marfa jukuru de siri meni manay ibta soro frona ni nye mo bo la kale yere anyo ye jabali aka marfa ju sirile do ni chameri moto chameri de kemeka aka marfa ju siri ja marfon mombo awbolo bama ko ka ci misirula ja marfon mombo awbolo ka ire koloshi parce que awde moy malien to te moy hey dem seni munun salefle uni karim kaka uni buba kaka uni ibeka ire kaka ma cité machine malien ya ce do joli tike ka dlo mi jamana ngona ka do joli bon ka soro ko do dlo la jamana ngona jamana mena be ka tati akma serasa o ka dabla do kera tine mangamba suko la ko ni ube ni famu kan famu ni ima famu kumana awa ala kon beide ni mam go ko sebi ki ka fanga ka bo frauna e kana gelenke musa e ko be ka fe amaso a ko la bana tugo mina bewi ala kon ngakela ti ku jona de ala dum funna ko roka ba o tene ka kuma ala ka kuma ala dimina ko roka ba sam ibi tubi de yin ibe tika boni wala la ara tuko mena ibo de yi adama de nyama ka bone ni kele o kele hadisa do biya ambo ke ka kuma datu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وعن سالم بن أبي الجعد قال سئل ابن عباس عن رجل قتل قتيلا متعمدا ثم تاب وعمل صالحا ثم اهتدى قال ويحك وأنى له الهدى سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول يجيء المقتول يوم القيامة متعلقا بالقاتل فيقول سل هذا لما قتلني قد دوننا في ابن عباسي أقول كارتشادو بكارسلا أي ما أقول ني دفاع كورا يتوكا ما دفاع كونغا ثم تاب توبرا وعمل صالحا يومنجي واهتدى الحمد لله كندرا ابن عباس كو كما فوبا مكو ويحك قلبي وأن له الهدى أبا كان دابومي أكو أبا كان دابومي أكو نيانو أكو النبي ما في أكو كو ما فالي دبنا القيامة كنكا ميافا ajuli lama be ko o mine atenda shima ka korondo kana muruti dayoro mina mara mafende ma bolo kenaninga yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah ko ma fale de mi afa afale na juginda afara ayoro min fe man fa se duna ayoro min fe o joli be ke gabo akan ayoro min tigera o joli be ke gabo nimba bolo abake ka korondo kana
abini dama kashi dalba masayro sal hada antiki ala eminti makake tunu ni yininga lima qatalani ayla famna mamun tara muguchi mgola misidala yu famna uye nige dorotani operation ngamini wari ndima wallahi hal mamun karera ka alkiram wadium fa ku kungo tike katadi masakewma abekera dien ko inde no fe abekera dien joro inde no fe maliya tura joro kula ka fe doron ena to ni nyamogala nini ko bana ni warna dema ay taninge ki nige doron ka to wala dala ko ay tani operation deo ma faade do ka don marfa sere rebe marfa kono ka dajo mawla ala kiraya haramu ya sallallahu alaihi wasallam hali kamurud ni shi islam yo matlongela kiraya haramu ya hal ni bi do imuru yesu kono ki ka amina annuma kana amina kalama ka nuya fashi moma kaba wa famawe misri larawli ndamne udalla kamara ma fa misri jume ngona udalla ka terroriste jume mina bamako ya wi almami jume ye ko mara ma fa mbabul wi dina ni mo jume ye ko alla benedo jamana keleli kama anga chefosa o maye ani gonnu balaka bomini o mamu be blani konnu na jiti koro aya don ko do bina nyemgo ni komo bu che nyonga jela do mina ebina fo halle ngana karun labato do bina parce que malikira jamana mi bi ebe mo soro ebe ma soro iba soro finitiki kunda iba soro civil kunda mami ni iborani na fulu hake do che ko hala ka fa kunchi abake ni borani na fulu hake do che ko hala ka ba kunchi abake ngai sabalbe riwaya do nana ko kiribitike fem folo mun na lara joduri diba o kuma ni ma munun salefle ya do ma mu gani ko fora do ko ngalo ko tan ko de nga fanga yere ba abek ngalo diya ka min to abolo ko nani o man nani fanga kon bi shira ka ko kuyo fa wuyu tuku ga fa fana ba shikala ma nani shu ma munu ngera sababu ye kufa olu be ma falawi sayyidina umar radiyallahu anhu akad lasgide kumbe yamani kuna sanaa kodo kere musodo ate karakatu adinge be e barake dimba bulu muso yimi ma jugo e ma jugudo muso yinana terike do nyina ela ay nyama ke do nyina ela bara che dinge min be no bu déranger ani nyama ke inka batra ko jago jugu fe u bena ka ko assassini yo fa nga umana ni de jira kake kama le yire ani muso ka barakela ani mawari umman nani de jeraka kama le infa o kama le nyama ke minena o e jongo ala fu umar ka amiru mimbe ay bataki sebe ka blakata de umar ma ako nye ma do fara yanga manani de fara la nyonga kafa ay kilimna ay to ko fo be bambulo ya umar ye bataki jabi ako o mo nani u befa mo wi nyonya dafle umar ko halni sanaa o do e capital badi jama ba kono ako halni sanaa na adula ma be kunjera ka ni mo kilifa ngumbe ordre di may ka befa fi gotugo ba fo de ma ko qatul jamaa bil wahid kama jama fa ma kilingama shara islamiyya shara di bakete halni ma bakili minena ku bedi jira ngata karifa makile shera kan u befa o se kon don yanga sebe alay o se te an yanga sebe alay ni mo mi ni ko namuna mu lahara isembe ni joli nuna de ni ya ko namuna mu ka jamana mena mina do be sa amina sigi don ka ni wonte mena jamana baden jamana de anga ya fa nyoma ni mbana e fama to buka jamana jokata do ba dajuru di doma o ba anto ni min ta kuma sera o bina ibala fanga ka wala o mana ko do damne o soro ka mo fa kata am soro ka wuli anga ya fa nyoma min temena o temena ay amara ka koro anga ma am siga tota hali atete ta to ma mo fa ya bere origine bere ver ka nyon fa akara mu anda ye mensa am sigi nga tan chodi amena ke ma façon du monde jamana bina ke fin do me nakila ni ma ni masiga nyenike halo be fo islamé ko ni tika here se islamé ma
itseka nafakati ke warti bolo foyti bolo kiki toro somne kabuma al muslimu man saliba al muslimuna min lisanihi wa yadihi koni toro somne kabuma ibo baraji so fama ni masiga here ke mo ngani I toro masuma o fana here doy ngani ko fleka kunje mina niye ni tetta mashin manna toy parce que bamano ngoti ko ni e furo jiri tige damle shila jiri to be hamide ba munu mamalo jamana almam chorobo ma jamana munu mamalo jamana dina yemo chorobo ma ando ta tete ma ngata ha okuma uka don fama uka don stratégie munu mbu bolo jamana do nya fam bamano ngoti ko ke ku ya ko jugu be ndalo mason anzomina stratégie munu mbu bolo ba fika ko munu bolo da donna tawla mo boro de kalala o mo ko ku son onakla hakli man ye ko do bolo da ikakegu ba wono ngote ko ni hakli mi ndo hakli wara bay ko parce que e awana sigari nyon ke tugo tu ali adama de mana ko mirika nani fele ni mo ma tugo tugo e ma miri dia do fana bina miro bina ka fele nyo mana ko don ko je kumbe tugo mina ka koro o ti nyabi ni ya to bu yan labla mo ma akla ko to bu yan bla ko yan bla le kaduya to bu ya ye ananu mara do mina ni bitekili were la kol ke were ko do famu ko mo do kalana ambu manipuler tugo mina kunungo o ti nyabi o kuma anga mara tugo yelema ngode na independence akla ko France de kele ka sala ka independence duma amakete ko France ya yede ko be tugo mina kunu ko tika continuer te bi wa to ay France ya ka système yelema ka colonisation ke système wore mini korole tekeli parce que ni ka marade ke buyara bi mi ndona ere o dodon iba mara tugo mina ka korati ka marate jamana ngum mara tugo mina kunu ngo ka koroni bitekeli fenda ma min siena kunu ni jamana dinda kala makacha weto ko on fodoro ka boka discours kala ka fonge be article nommé mashtaka me bini iso ra chauffeur ni ka duguje bebe bo kalama abu fo bamana ngala kalamba ubi wa fuka famu ya folo anyeme ka islamaya blad dama fanti ko mina ko islametiki yoyo islamete fuyi kalama jamana marakula o bano islamé nyuma umbe ube assemblée kono islamé nyuma umbe adobe ministériel islamé nyuma umbe adobe médecine islamé nyuma umbe adobe armée kono islamé nyuma umbe ube police la ibe kulo lere ni akla ko kulu be de gouvernement kam boy parce que nyonon fama do de la kanin fo to roba wi ya la kale ni to ro fara ko he kwata to nga chien faya ko administration parce que fa yaro adama de manaka chugo nalo mo wala ale dugutugu ni almamu fara le nyonga tire suko kuma ba tan fiala akwata to nga chien faya ako na ni on fait nommer na ka be fan de ko dine côté administration ni ibe fanga ka côté fe ni fanga ibe fanga de défense fo ka ti sa ni fanga tiendo na ngalondo ante meno au niveau la bio mo be islam nyumondo tiendo tsika mali bo démocratie jamana la o setanchi tiendo utsika fanga wuli nga islam do bu yera kalama juju kumbe ya fatura kumena ne fe a fatura la ka hinala ni ya yere ta donc juju do ya ja juju ni mo ba monsieur l'enfant sur la mabe ne mana na kala mo karamo de dono da na ne fe kwa le juju ka fo ba ko fa na du masele allez ni ama femi sur article la aba almamu wele ko islam ay mum fonna on fa ka don ko kuno ni bitekile islamo be domaine mbela halu mancha o kuma ni klasiga be membe fui la be islamo ko ka fa ka sur amba kala na uka koy uka laje mi nganga ke were bodon matu kalawla ka laje ka daga bwandala ko akan nata wolo fenwere la mali re to be pedabi e ka fle on de ka siga nga fu nyana bo si do nana nation sini nana ni yoro président nana fuga malien ke magar ko muna sawma anga fangata nata ni ngunzera na ani zera na e kari ni manye munu vle ni andu fe no me tuko manye wa be ado chendo oboy ni vla nga kiri kuna anda fe ama fo kiri soka chifo mo munu mbei ulum e re bisika boyo jamu kama blale hey
articulité Coran aya malade fango tien fonyo parce que an be ka amada ko démocratie ko laiki mais fe ga laiki ko ingamulo mi aba fe ka tema ake kade hanni jamana bina ciwu balan ko dola ko no ko sharia e sharia jumei e sharia fi ka ke mo ni sanfe sharia e mo démocratie sharia jumei mo bena mingata anu bena ka ko jamana be bolo min ka bi nintenye ango ko ka keta ngango bui ka exceptionnalité ya ka ba ala ka dieda nadira bi de ka exceptionnel ko kore ko ninte kirie nga anga ke ka ni wati ntanya na bo donc ma mbi jimi anu fa ni tabien flebi tabia mi flo nga jamana ko trompe tsika ke macron tsika ke et puis jamana kana yele maka jamana ke ko toroba ko ko toroba kiri boli mo de kaya mais est-ce que on va boli France président ou mo de to boa en Afrique président toroba ibi banga la diria ke 80 faut qui toroba mais pourquoi nous ni macron yon et toi faut mako petit et Johnny yoko fo John ba fo macron mako do donc ndogo ngoro o tita mana mara anga ta srafe walma nimi me ke o kake alaka boda kai alaka mbalo islamaka alaka fatul maliaka anga jamana alaka baski do akoro joli min bona alaka dan uma mamunum bena alaka yafuma alaka hina ula alaka yere kisha alaka ndanga minga ngaka alako ke mama nakara to ni sababu alaka to ni kelo ke ka nyonyo ni alaka ngishu toroba alaka to ni bo jamana ku ka to ni kelo bo jamana kuna alaka danzago bo jamana ku ka danzago lo bo jamana kuna mauma ni kale ko fi ka doni jeina ka to yoni deme ka joli bo deme jamana kono ini minga ka ala ko kila ala minye karuna kana fulo ba o ala bi ala minye namrudu ka fanga ba o ala bi ala minye fir'auna jilato ya rabbi alaka to yoni kelo ala ku daga bo andala alaka andlo magien alaka boda ke ain alaka nga jamana kishi aj go ke jamana yede nga yani nga kuma bla kangar do be mboda en fait ba foka mil la dire ina to an reka ke la diru yede ay sabadi ibay ni flen ni kala ma ci la ñona do bi do wal bitku kono do bi singa do wal so kono do bi do wal fewna kam mo ka fewnta parce que ko jamana nyamini e fana e zoe e danga de ete la dire yi ala bina to yani kelaw halaki tuma bi ra halaki parce que lu de be ko nun tien ma do de be do ko la ka vagabo ya do akor bina fara jamaka o mali uta mali ko la de zonde do o zomunu be do kelaw ni fe ngono ka jamana to tien ka jamana fara nyongo to tien ay saballe ala te toyoni kala sitoya atoyoni kala msemani na kumbaba yada anyibe kumbaba utala munu vleku maafa keneka ani munu be maafa ka mutumne abe danga dia be kafiri toyoni kala ni matubi ala bi halaki na fe matubi kasiga ko mimbi ya halaki do de wa ala nyebe be ka ko ketala wa ala bambe disundo ma munu fana be marché nyemo yala aye na soro ko bokun pie tayine sisa ayo blade ko taraka dangere ni mami ngumbe kelela ku ibe tayini na kibe posu yini na tafe ka posu ko kuma men lola ni fana nana posu ko kuma ni mana ko damne ya awa fo bede ka do mama ni be malikola ni ntoko kele ide ni yake ka nyew yoye na manye awa ire minge mo la de mo to biya iye minge mo la kana o mo kele umbiya fo malian ko famu o ambo de la sida ni wula ya karimai ni yere nana idonze bina yo ni nana ni yere manye ando de kenaka niwa nunu yere kuma do fote menuma yo fo mo munu yo mo wula nunu yere kama bi wa ko yode wa silsila de damne ne flesa anwan da do ala ba fega minge amba ina ka ke jamana di mahere yote ko siga to tamle de fo malika sedo de tasa نعم كيدرون جمانتي ألك أبو دكان سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك